Salam alaikum la famille Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an sira hɛrɛ la Ala ka an tile hɛrɛ la Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi diya Ala ka minanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an sɔnbaga kɛ Ala ye k'an sɔn minan fa ka an sutura min tɛ saya ka sutura ye fɔta ni kɛtaw Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali kɛ an sago ye Ala ka Mali diya ka tɛmɛ dibara kan n'an bɔra yen nɔ an b'an ka tɔn fo n'o ye tiɲɛ kɛnɛ ye la vérité kɛnɛ n'o présenté Tanti Jɛnɛba Kulibali ka n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra yen an bɛ an kanubagaw fo mɔgɔ minnu bɛ an ka vidéo ka aimer ka commenter ka partager ka bila u ka pages sanfɛ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan ani hɔrɔnya sira kan ka an faso défend n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'an ka président ɲuman fo jigitugu masa Asimi Goyita président min ɲɔgɔn ma na diɲɛ kɔnɔ Afiriki tɛ tugun dɛ président min ɲɔgɔn ma na diɲɛ kɔnɔ Asimi Goyita don a tɛ kuma a tɛ waso a tɛ sonyɛni kɛ i y'a faamuya b'a la i tɛ miiri hɔrɔnya foyi de la min tɛ Asimi na jigitugu masa an b'i fo n'an bɔra yen nɔ an b'an ka minisiri ɲuman fo Sogɛl Kokala Mayiga minisiri min ɲɔgɔn ma na diɲɛ kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale de y'a to ni Mali seginna danbe kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ye discours kalan don min na Nations Unies na diɲɛ bɛɛ kɛra Mali fɛ diɲɛ bɛɛ bɔra kalama Sogɛl Kokala Mayiga an bɛ ɲɔgɔn bolo k'i fo k'i wale ɲuman dɔn n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ comment ça s'appelle Sadio Kamara n'o ye anw yɛrɛ somɔgɔ ye an ka duguladen Sadio Kamara ministre de défense minisiri min ɲɔgɔn ma na ministre de défense t'u la Sadio Kamara k'i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo ka Modibo Kɔnɛ fo ka Wage fo i y'a faamuya la ka Malikin Diaw fo parmi les 5 colonels k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la maliden ɲuman bɛɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la walasa Mali ka segin a danbe kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo danbe sira kan i y'a faamuya b'a la Seydou Sissoko k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ en tout cas o n'an san b'an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw an sigi kun ye mun ye bi Sogɛl Kokala Mayiga i y'a faamuya b'a la a ye tiɲɛ fɔ ko Union africaine tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ komi tubabu jamanaw farala ɲɔgɔn kan cogo min na Afiriki fana jamanaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Union européenne o ɲɛmɔgɔ dɔ tun bɛ Mali kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ye tasa da fɔ o cɛ in ye cɛ finman belebeleba dɔ don a ye tasa da yira o cɛ in na i y'a faamuya b'a la k'a ka tiɲɛ fɔ kafetigi ka buru jala ɲimi an bɛ Sogɛl dɔn ni nin de ye an b'a kumakan k'a la ka sɔrɔ ka décortiquer n'an bɔra yen nɔ wulumuso subagamusonin ko Aminata Cheikh Diko i y'a faamuya b'a la min b'a ku di tubabuw ma min kɛra jɔn ye min kɛra wulumuso ye min kɛra falimuso ye Mali journal kumana kan kunu i y'a faamuya b'a la ko min ye société civile ye k'olu ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ k'o tɛ ni muso in dɔn o m'a bila ka taa t'olu ka baara la olu société civile ye maliyɛnw de ye hali ni ko bɛ olu ni Mali ɲɛmɔgɔw cɛ fininɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de a tɛ taa ko kɛnɛ ma société civile ye comment ça s'appelle société civile ka ɲɛmɔgɔ ale ye communiqué kɛ i y'a faamuya b'a la k'a fɔ ko olu ma ni muso in bila ka taa a t'olu ka baara la u t'a dɔn foyi o b'a yira k'a fɔ nin ye wulumuso de subagaden nantankolo ala jugu e ka Mali bɛ kɛ tubabuw kukala ye e ka Mali bɛ kɛ tubabuw kɔkili ye e ka Mali bɛ kɛ tubabuw ka nafolo ye n'i sera Mali la an b'i kun ci k'i da fara n'Afiriki den bɔnɛma wolo ko jugu den ye muso kolon den ye n'i sera Mali la an b'i kun ci k'i da fara i bɛ to tunga de la i ye jɔnmaya min ta ka Mali sɛgɛrɛ maa si ma deli ka nin dɔgɔyama ta ka Mali sɛgɛrɛ an bɛ ko da e ka garankɛ ma min da ba wolo kan yanni an ka taa ɲɛfɛ an ka belebele lamɛn fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka décortiquer Sogɛl Kokala Mayiga jigitugu ministre. Pour voler certaines parties de notre territoire, nous devons demander l'autorisation ou la permission d'un pays qui n'est pas africain, qui n'est pas voisin, mais qui a un poids en matière de communication. Pour survoler notre territoire, il faut qu'on soit autorisé. Ça, c'est terminé aujourd'hui. Nous n'avons plus besoin de l'autorisation de quelqu'un pour aller dans n'importe quel coin de notre territoire. Nous avions des cas
où les camps militaires sont attaqués 7 heures de temps, 8 heures. On ne peut pas venir en secours parce qu'on n'avait pas les moyens aériens. Ceux qui les avaient n'étaient pas disposés à nous les donner. On a des villages entiers qui sont brûlés vifs. Des femmes enceintes, des enfants tués. On était assis. On ne peut pas rendre secours parce qu'il faut demander l'autorisation à un pays. S'il n'est pas d'accord, on ne part pas. Le retour de l'État et des services sociaux de base dans les zones affectées par la crise. Voilà, m'bala joya pour que vidéo kana janya, tche kake tche. Israna ibe sa imasra ibe sa. Ni nyamoro nunu aun jigi fa ka aun jigi tugu. Ya famia bala ka aun bo de gun kono. Sogel ko kala maiga bete ni kuma fode. E wa ministry fen temena Mali kono. Bet tunya don ko ni de tien ni de be laban. Mais on m'a se ka jo joro la, on m'a se ka tien fo ka fetike ka buru jala yimi. Sogel nunu be ka tien fo. Ah, Union africaine o nyamoro de sigilen filɛ nin ye ya faamuya b'a la Sogɛli ka bureau kɔnɔ a bɛ ka tasa da fɔ a ye foyi tɛ se ka Mali bali bi k'a denw lakana foyi tɛ se ka Mali bali bi k'a denw sago kɛ an ka avion bɛ taa yɔrɔ min ka d'an ye Mali territoire kɔnɔ bi an tɛ yamaruya ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ ta tɛ Mali ye anw de ta ye Mali ye a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten Ala ka barika don nin ɲamɔgɔ ninnu na ni nin ɲamɔgɔ ninnu tɛ sisan tun bɛ Mali sɔrɔ lahara ni ninnu tun ma na sisan an b'a sɔrɔ Mali tɛ yen ne ninnu tuma na walahi sisan an b'a sɔrɔ an bɛɛ Mali bila a ye taa ni nin sira in ye kunna woloba kɔfɛ a ka bon hakili ma a ye taa ni nin sira in ye hɛrɛba kɔfɛ a ka bon hakili ma a ye to nin ligne kelen in ka taa bilahi cɛw b'aw ɲɛ cɛw b'aw kɔfɛ wa cɛw b'aw fɛ maliyɛn halalaw b'aw kɔ maliyɛn yɛrɛ b'aw kɔ maliyɛnw ma foyi ɲini ni nin tɛ an ka k'an yɛrɛ an ka segin an danbe kɔnɔ o de bɛ k'a ɲini bi o sira de bɛ ka tagama bi Union africaine n t'a dɔn a président de ye nin cɛ finmanba in ye lagasa in européens ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na ni africains tun ye ɲɔgɔn minɛ o cogo kelen na walahi molobaliya tun tɛ kɛ an na Sogɛli ye min fɔ a ye i y'a faamuya b'a la journaliste ye micro passe a ma k'a ka kuma a ma se ka kuma parce que olu de Afrique ci i y'a faamuya b'a la Sogɛli ye min fɔ a ye gɔn tɛgɛ don foyi tɛ an bali foyi tɛna anw nɛgɛ tuguni foyi tɛna anw bila sira jugu kan le bonheur du Mali, l'honneur du Mali, o de bɛ ɲini ka di Malidenw ma cɛ o cɛ n'i ye bila o sira kan an b'i bo tigɛ ka tɛmɛ kuma fa filɛ ba filɛ n'i ye européenne kɛra cogo min na Union africaine tun kan ka kɛ o cogo kelen de la mais farafin c'est pas la peine farafin ɲumanw k'u hakɛ to de ni européenne ye ɲɔgɔn minɛ i y'a faamuya b'a la u ka dugu dilancogo bɛɛ kelen ye u ka siraw ça veut dire ka ɲɔgɔn bɔ nɔgɔ la i bɛ taa Europe fan bɛɛ fɛ u ka sow jɔ cogo u ka siraw a bɛɛ de ye kelen ye o ye ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais Union africaine filɛ o sigilen filɛ Sogɛli kɛrɛfɛ ninnu bɛna mun de fɔ anw ye ninnu bɛna mun de fɔ u denw ye ninnu bɛna mun de fɔ u fa u musow ye zéro à la base foyi sanction bɛ ka bin Mali kan waati min na Mali bɛ k'a ka intérêt ɲini i y'a faamuya b'a la CEDEAO bɛ taa ni ka segin na Mali ni u ka duguw cɛ Mali bɛ sira ɲuman kan alors que u ka jongo ala fɔ tubabuw ye mais o tɛ se baganw don hakilintanw don banabagatɔw don Sogɛli ye min fɔ nin da a bɛ fɔ tan de foyi tɛ se k'an bali ka Mali hɛrɛ ɲini bi foyi tɛ se k'an bali bi ka Mali segin a danbe kɔnɔ gɔntɛlɛ Union africaine hali ni ye nin i b'a dɔn ko i ɲɛ t'a kɛcogo la i bɛ ala kali k'a fɔ barama kɔfɛ la Union africaine ɲɛmɔgɔ min sigilen filɛ Sogɛli ka bureau kɔnɔ yen nɔ n'o bɛ yɛrɛ ɲɔ la n'i y'a ye bila hali forme bɛ ne la a t'a la tellement que ninnu ye lagasa ni lasiw de ye Union africaine tun kan ka ɲɔgɔn minɛ de komi tubabuw ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka Afiriki hɛrɛ ɲini africain bɛ se ka lafiya cogo min na mɔgɔ joli de bɛ ka sa Marɔku mɔgɔ joli de bɛ ka dɔgɔya tubabuw bolo africain mais ko a ka bon hakili ma mais o waati Afiriki jɔ waati de sera Asimi bɛ Mali kɔnɔ Ibrahim Traoré bɛ Burkina Mamadou Doumbouya bɛ Guinée Ousmane Sonko o natɔla don africain bɛ segin o danbe kɔnɔ o bɛ bonya fana wa tubabuw bɛ bɔ kɔfɛ ka na visa ɲini anw fɛ ni ala na kira sɔnna voilà an bɛ Sogɛli Kokala Mayiga fɔ ka waleɲuman dɔn discours ɲɛna fɔ ka fɔ k'a ɲɛna discours ɲɛna Sogɛli Kokala Mayiga k'i fo voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Mali journal la musonin voilà
Aïe Mousso, Abe Haketo. Voilà, après cette rencontre, une délégation la délégation de la Commission de l'Union africaine a rencontré les membres de l'EGE, autorité indépendante de gestion des élections. Il s'agissait pour la délégation de s'enquérir de la composition de cet organe chargé de l'organisation des élections dont les 15 membres ont été installés dans leurs fonctions le 10 janvier par le président de la transition, le président du fichier de besoin. Le Conseil national de la société civile du Mali se donne le devoir, en tant que creuseur des organisations de la société civile du Mali, d'attirer l'attention des autorités de la transition au Mali sur la situation très fragile du pays et le besoin de sursaut de l'ensemble des Maliennes et des Maliens pour mettre le Mali au-dessus de toute instrumentalisation et sauver la patrie. Aujourd'hui, le Conseil national de la société civile du Mali, fidèle à sa mission de veille citoyenne, est dans l'obligation d'informer l'opinion nationale, internationale et de prendre le peuple malien à témoin que la personne qui a parlé comme membre de la société civile du Mali à la réunion du Conseil de sécurité des Nations Unies n'est associé ni de près ni de loin au Conseil national de la société civile du Mali, et que ses propos n'engagent que sa personne et son association et non la société civile du Mali. Le Conseil national de la société civile du Mali lance un appel à toutes les organisations de la société civile à un devoir de responsabilité et de retenue face à la situation très fragile de notre pays, et que les défis apportés aux autorités de la transition par la société civile se règlent au Mali entre les Maliennes et les Maliens en toute franchise. Comme l'atteste... Voilà, Mbala Joya, Awira Tulobala, Jakulu Fembe Mali Kono, Nyamogo de Bala. Jakulu Fembe Mali Kono, Ya Famia Bala, Nyamogo de Be Ala. Ah, société civile Nyamogo de Boraka communiqué que, comme Mousso Mintara Kuma Nations Unies na, Oluma Blakata, Olutato. Atara Kuma Ere de Togola. Ah, Obe Mifo Malien Dounye, Oluma Blakata de. Ya Famia Bala, Oluma Boatatuma Kalama. Ya Famia Bala, Atara Ere de. Amman nin foya ko nin sunguruba muso in ya famiya bala a tubabu de y'a nɛgɛ ka taa bila nin ko in na ya oni de ye nin fabriqué ka taa bila nin ko in na a ka Mali lagosi an ye nin fɔ bɛɛ lajɛlen yan. Comment ça se fait que jamana kunturu kɔnɔ société civile ka wuli ka taa Nations Unies na président t'a kalama ministre t'a kalama foyi t'a kalama ka taa kuma jamana tɔgɔ la o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn dɔgɔyama do ka ɲɛsin Mali ma. Ya famiya bala la gosi do ka ɲɛsin Mali ma. Et wa Malien cité nin kalama société civile de bɔra ka communiqué kɛ ya famiya bala ko Malien ka yafa olu ma mɔgɔ minnu tun yo hakili la k'olu de ye nin bila ka taa olu ma nin bila ka taa a taara a yɛrɛ de tɔgɔ la n'a tun taara olu tɔgɔ la wala a tun tɛ kuma ta olu bɛ Mali hɛrɛ bila fɛn bɛɛ sanfɛ Malien denw bɛ se ka lafiya cogo min na u b'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ et wa hali ni nin ɲɛmɔgɔ ninnu ye ko kɛ olu la olu tɛ taa kuma Nations Unies na nin cogo la nin ye société civile ka président ka communiqué de ye nin wulumuso in y'a faamuya bala ala jugu kafiri maa mugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ wulu cɛ minnu ye bila ka taa olu kɔ kelen bɛ k'i ka Mali ye Mali bɛ haramuya e la y'a faamuya bala wulu cɛ minnu ye bila ka taa k'i ka taa janfa siri Mali kan o ye nafolo min d'i ma o nafolo de bɛ k'i ka Mali ye o nafolo de bɛ k'i ka association ye o kɔkili o de bɛ k'i ka Mali ye Mali bɛ haramuya e la n'i sera Mali la i kun bɛ ci k'i da fara parce que i ye faso kumasuluden de ye i ye baso kumasuluden de ye i ɲɔgɔn dangaden mana diɲɛ dugukolo kɔ kan bila i ɲɔgɔn mɔgɔ nɔgɔlen mana diɲɛ dugukolo kɔ kan i ɲɔgɔn faden sago mana diɲɛ dugukolo kɔ kan e ye min kɛ Maliyɛnw na hali Amadu Gufa ma kɛ anw na e ye min kɛ Maliyɛnw na hali Yada Agali ma kɛ anw na e ye min kɛ Maliyɛnw na hali Furahunɛ ma kɛ mais mɔgɔ minnu y'i bila nin kojugu in na i bɛ to olu bolo yen n'i sera Mali kɔnɔ président t'i don kaso la ministre t'i don kaso la maa si t'i don kaso la Maliyɛn dɔw de bɛ t'i minɛ i ka so i y'a faamuya b'a la k'i bɔ so parce que i ye faso kumasuluden de ye nin sunguruba dati bannen ninnu
an y'o de fɔ musow ye k'u ka ɲamɔgɔden wolo dabila an y'o de fɔ musow ye ko n'u furula k'u ka sabali u ka sigi u yɛrɛ ma a filɛ nin n'i ma sabali i bɛ tori wolo n'i ma sabali i bɛ basa wolo n'i ma sabali i bɛ n taa si dɔ de wolo nin batara den ɲamankan den sugudɔnbali i y'a faamuya b'a la tubabuw de y'a nɛgɛ i y'a faamuya b'a la ka taa bila a yɛrɛ la k'a bolo k'a yɛrɛ kala ye i bɛ diɲɛ bɛɛ jateminɛ ni faransi bɛ taa kuma ONU na u ka société civile tɛ taa sigi yen nɔ k'a b'u ka président contredit walima k'u ka ministre contredit t'a ye ni Amérique bɛ taa kuma Nations Unies na i t'o ka société civile ye ni Allemagne bɛ taa kuma ye i t'o ka société civile ye nin bɛ ka kɛ Mali de la mais a dan bɛ kɛ nin ye n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma bilahi an bɛ ko da e ka garankɛ ma min da b'a wolo kan ɲamɔgɔden wolo filɛ nin ye wa fɛn fɛn bɛ ka Mali lagosi a bɛɛ ɲamɔgɔden maliyɛnw yɛrɛ tɛ a fɛn fɛn bɛ ka Mali lagosi e k'a bɛɛ jateminɛ fa t'u la u baw ye wulumusow de ni wulumuso nɛgɛ wulila i y'a faamuya b'a la wulucɛ fɛn fɛn bɛ a dafɛ dugu la bɛɛ bɛ n'i sen fili wulumuso kɔnɔ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ wulumuso t'a den fa dɔn ninnu den qualité ninnu baw ye wulu de n'i kɛra wulumuso ye i bɛ den sugu bɛɛ wolo nin baso kumasuluden faso kumasuluden ɲamɔgɔden tubabu minnu y'i nɛgɛn ka t'i bila nin kojugu la olu kukala o de bɛ k'i ka Mali ye tubabu minnu y'i nɛgɛn k'i bila i faso la i y'a faamuya b'a la olu ka nafolo bɛ k'i ka Mali ye parce que i ye anw tɔɲɔ i y'a faamuya b'a la ka bin anw kan k'a fɔ i bɛna anw faso danbe bɔ a la fu waati min na an ka sɔrɔdasiw jɔlen don sen kan waati min na baara bɛ ka kɛ maliyɛnw bɛ ka lakana sigijuguden dɔ de bɛ tubabuw bolo sungurubadenya la ni e ka association an bɛ taa don a la i yɛrɛ tɛ se Mali kɔnɔ tuguni nin y'a bannen de société civile min y'i bila ka taa kuma Mali tɔgɔ la i bɛna a tɔgɔ fɔ mɔgɔ min y'i bila k'i ka taa kuma Mali tɔgɔ la ONU na bilahi n'i sera Mali kɔnɔ i b'a tigi tɔgɔ fɔ walima n b'i da fara wa filɛ nin k'i yɛrɛ faga fu tubabu minnu y'i bila nin na bilahi tɛ si olu yɛrɛ fɔlɔ de b'i faga parce que olu ka secret maliyɛnw ye sabu an bɛ video fɛn fɛn kɛ tubabuw ɲɛ b'a la maliyɛnw diminen don i kɔrɔ cogo min na bilahi o b'a dɔn n'i taara Mali la mɔgɔ minnu y'i bila nin baara la i b'a fɔ yanni ka taa Mali la olu de bɛ poison d'i ma k'i faga fɔlɔ parce que wolokun tɛ e la tubabu mana ni mɔgɔ sugu bila nin baara sugu la olu yɛrɛ tɛna da e la tugun parce que o b'a dɔn k'i ye bɔnɛma wolo de kuma ma se i y'a faamuya b'a la maliyɛnw ma bon côté fila bɛɛ la i bɛna perdre a bɛɛ la Mali tɛ mɔgɔ minnu fana y'i bila nin baara jugu na olu tɛna danaya da i kan olu b'a dɔn ko e yɛrɛ dɔnbali de i bɛ nin ye Afiriki dɔrɔn de tellement que tubabuw dɛsɛra u binna mɔgɔ t'u fɛ tuguni ɲamɔgɔden minnu wolola anw fɛ yen nɔ o b'olu de ta i y'a faamuya b'a la k'u bila an yɛrɛ la ni tubabuw b'i kɛlɛ a tɛ wuli k'i kɛlɛ ten o ɲamɔgɔden minnu wolola ka jamana kɔnɔ o b'olu de tɔmɔ si jugu minnu wolola ka jamana kɔnɔ o b'olu de tɔmɔ i y'a faamuya b'a la ka wari d'u ma k'olu pousser ka o bila u yɛrɛ la k'u bila aw yɛrɛ la nin filɛ o don de mais Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya e bɛ to aventure la yen i ka wari i b'a dun ye i fa n'i ba o bɛ kɛ aventure ye n'i sera Mali la an bɛ ko da i ka garankɛ ma min da b'a wolo kan wolokojuguden ye i y'a faamu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ nafa tɛ e la e barika bannen don ne balimaw min ye Europe ye bilahi o tɛ ko kalama bilahi min ye Européenw ye o tɛ ko kalama Joe Biden Américains bɛ k'u manipuler bilahi Amérique b'a dɔn troisième guerre mondiale a t'olu arranger parce que diɲɛ denya min bɛ o la troisième guerre mondiale a t'olu arranger mais Américains bɛ ka marché de ɲini Europe kɔ kan mais saga ni fali ninnu t'a dɔn quoi Joe Biden filɛ nin ye ka a fɔ k'a bɛna sari 30 kɔ bila ka taa di Ukrainekaw ma tubabu fana bɛ tɛgɛrɛ fɔ la an fana bɛna an ta fara k'an bɛna nin kɛ sari yɛrɛ t'aw bolo kɛlɛkɛminɛn tɛ aw bolo Poutine bɛna ninnu bɛɛ ci a bɛ tila ka taa sa Américain bolo très cher i y'a faamuya b'a la Poutine n'a ka gazi tigɛ aw la k'a ka pétrole tigɛ aw la i y'a faamuya b'a la a bɛ ka taa sa Américain bolo très cher Américain bɔra o de la u tɛ fɛ nin fitinɛ ka ban parce que olu fana bɛ balo nin cogo de la Américains fana ka saga de Européens ye cela veut dire que ka taa tasuma wuli yɔrɔ dɔ la i y'a faamuya b'a la Europe ka taa nafolo don olu kun ko in filɛ nin de sinon
faut ka diɲɛ wuli i y'a faamuya wala américains tɛna sɔn guerre mondiale ma ni sisan o tɛ sɔn sisan n m'a fɔ waati wɛrɛ dɛ mais sisan o tɛ sɔn mais politique don i y'a faamuya wala o ni saga minnu bɛ ɲɔgɔn kan o ni fɛn dɔnbali minnu bɛ ɲɔgɔn kan i y'a faamuya bala k'olu ka nafolo k'olu ka économie k'olu ka jamanaw ci bila Amérique bilahi ni américains bɛ fara ninnu na don o don Europe bilahi mɔgɔ tɛna tunga la yan Amérique bɛ k'u ka économie tiɲɛ k'u barika ban k'u ta tiɲɛ k'u halaki bilahi ni stratégie o de i ma Amérique tɛ fɛ ka nin kɛlɛ ka ban Amérique tɛ fɛ nin kɛlɛ ka ban Poutine bɛ k'a fɔ aw ye a ye bɔ Amérique kɔ i y'a faamuya Amérique bɛ ka économie de kɛ aw kɔ kan Amérique bɛ ka économie de kɛ aw kɔ kan Amérique tɛ aw fɛ a filɛ pétrole filɛ Amérique bolo kɛlɛ wulilen ni bi cɛ est-ce que o y'a feere aw ma sɔngɔ nɔgɔ la wa u bɛ ka feere aw ma sɔngɔ gɛlɛn de la k'u ka économie kɛ i y'a faamuya bala sari tɔni min bɛ aw bolo kɛlɛkɛ minɛn tɛ Europe bolo foyi t'u bolo i y'a faamuya bala Joe Biden bɛ k'u nɛgɛ olu bɛɛ ka taa jɛni parce que n'u taara Ukraine u yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu tɛ paga n'u se ka foyi bɔ Irisi ka ko la Poutine bɛ nin bɛɛ ci ka nin bɛɛ jɛni o bɛ na taa sari wɛrɛ san Amérique bolo ni Amérique fana ka sɔrɔ dɔ de ye mais Européens t'a kalama Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Joe Biden ye stratégie min ta i y'a faamuya bala sans combat fɛn fɛn bɛ Européen bolo a bɛɛ jɛnitɔla don a bɛɛ tiɲɛtɔla don n'a bɛɛ tiɲɛna o bɛ tila ka taa dɔ san ale bolo i y'a faamuya bala a bɛ ka saga ninnu nɛgɛ o cogo de la sariw taara i y'a faamuya bala sariw commencera ka don Ukraine Poutine an bɛna image yira aw la sari ninnu continue ka don Ukraine kɔnɔ Poutine bɛ k'a bɛɛ jɛni mais saga ninnu tɛ kunu dɛ mais e ni Ala na kira cɛ mɔgɔ min bɛ se ka diɲɛ wuli Ukraine b'o bolo mun de ye foyi a yɛrɛ ka jamana don a tɛ fɛ ka mɔgɔ bɛɛ faga a yɛrɛ ka jamana don a tɛ fɛ k'a bɛɛ ci a yɛrɛ ka jamana don a tɛ fɛ ka tasuma don a bɛɛ la c'est pour cela k'a bɛ ka Ukraine i y'a faamuya bala u ka sɔrɔdasiw faga dɔɔni dɔɔni k'u ka kɛlɛkɛminɛnw jeni dɔɔni dɔɔni Poutine ka kɛlɛ bɛ filɛ n'a tun ko k'a ka Ukraine bɔ baara la une seconde a b'a bɔ dugukolo kɔ kan o se b'a ye bi o minɛn b'a bolo o cɛw b'a bolo mais Ukraine ye Russie yɛrɛ de ye n'a ko k'a b'u kɛlɛ cogo dɔ la a bɛ komi a bɛ n'a yɛrɛ de détruire quoi c'est pour ça k'a bɛ ka taa n'o ye dɔɔni dɔɔni k'u ka sɔrɔdasiw minɛ komi n'i bɛ ka taa basa minɛ walima n'i bɛ ka taa ɲinan minɛ Américains fana bɛ u yɛrɛ kɛ komi u bɛ tasuma da don k'u yɛrɛ kɛ komi u bɛna Poutine kɛlɛ olu fana bɛ ka marché sɔrɔ o senfɛ Européens ninnu olu ka jamana kɔnɔdenw bɛ kule la essence tɛ se ka san pétrole tɛ se ka san foyi foyi tɛ se ka san mais o bɛɛ la saga ninnu tɛ ka kunu ni Joe Biden ko min fo bɛ yɛlɛ an b'i kɔ ni ko min an sɔnna o ma Joe Biden bɛ ka aw ka jamanaw de détruire foyi tɛ aw bolo foyi t'aw ka dugukolo duguma aw ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de aw tun man ka fɛɛrɛ minɛ aw ka hɛrɛ t'a la foyi aw ka politiciens bɛ k'a fɔ aw ye k'aw ka fara Amérique la aw k'aw sen bɔ Amérique sen na Amérique tɛ mɔgɔ fɛ u b'u ka intérêt de fɛ mais o bɛɛ n'a tɔ bɛ Américains kɔ u jamana dama dama farala ɲɔgɔn kan k'o bɛ sari combat bila ka taa a sari ninnu dɔntɔla Poutine bɛ ka min da o kan filɛ nin ye bilahi a bɛ k'a bɛɛ jeni o ɲɛ b'a la depuis sari dɔntɔla a y'a lajɛ dɛ voilà sar combat ninnu depuis u dontɔla Poutine bɛ k'a bɛɛ jeni u yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ passé u tɛ se Poutine na i y'a faamuya bala hali n'a sara ka kunu cɛ min t'olu ye Poutine bɛ se u bɛɛ la mais Amérique fana ka économie bɛ nin de la a bɛ ka Europe sigi a sen tɛgɛ kan a bɛ ka Europe mago sa a bɛ ka Europe ka économie bɛɛ tiɲɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Europe bolo Poutine bɛ Joe Biden bɛ fɛ a bɛɛ ka jeni o stratégie de bɛ sen na mais Européens fana ja olu fana tɛ ko kalama aw ka nafa tɛ fɛn min na fɛn min tɛ hɛrɛ di aw ma fo kasara mais Europe bɛ ka tugu Joe Biden ko dɛ Joe Biden ninnu tɛ stratégie de stratégie i y'a faamuya bala ka nin kɛlɛ to sen na Poutine tɛna essence feere Faransi ma a tɛna feere Amérique ma a tɛna gazi d'u ma hali n'a bɛ gazi feere ma o b'a san gɛlɛya de la i y'a faamuya bala Joe Biden bɛ ka saga ninnu bila ka taa bin kɔnɔ i y'a faamuya bala ka nin tasuma da don
France bɛ ka taa essence sa Amérique bolo gɛlɛya la i y'a faamuya b'a la kɛlɛkɛminɛn minnu fana bɛ France bolo a man ca Joe Biden bɛ k'u pousse k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɔ ka taa n'a ye Ukraine n'u sera Ukraine Poutine b'a bɛɛ jeni ninnu ka kɛlɛkɛminɛn tɛ se ka foyi kɛ Poutine na fɛn min bɛ se ka fɛn kɛ Poutine na o ye bombe nucléaire de ye bombe nucléaire min bɛ Poutine bolo a tɛ cɛ si bolo dugukolo kɔ kan o de la u bɛ ka a gasi sigi o de la u tɛ se ka bin a kan o de la u tɛ se ka guerre u ɲɛsin troisième guerre mondiale ma u b'a dɔn n'u ko k'u b'u ɲɛsin Poutine ma o ye troisième guerre mondiale de c'est pour ça que Joe Biden se t'a ye tuguni Amérique binna nafa t'u la i y'a faamuya b'a la o bɛ fɛ k'u ka économie sɔrɔ Europe kɔ kan mais Européen fana t'a kalama ni kɛlɛ wulila ni bi cɛ emploi min datugura Europe kɔnɔ Ala kelen de b'a da dɔn ni kɛlɛ wulila ni bi cɛ kɔngɔ ye mɔgɔ hakɛ min faga Ala kelen de b'a da dɔn mɔgɔ bɛɛ la saga ninnu tɛ ka kunu saga ninnu tɛ ka kunu n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya bɛ Europe kan Amérique tɛ ka dɔ bɔ u ka essence sɔngɔ la a bɛ ka fɛɛrɛ aw ma gɛlɛya la aw teri don a b'ale de nɔfɛ Ukraine kɛlɛ wulila ni bi cɛ Poutine y'a ka gazi tigɛ k'a ka pétrole tigɛ Amérique ma hinɛ ninnu na de k'a b'a feere ninnu ma nɔgɔya la a t'olu yɛrɛ bolo kuma ma sɔn k'a feere aw ma nɔgɔya la a ye continuer ka tugu ninnu kɔ bilayi Europe économie bɛ tiɲɛ Europe baara bɛ tiɲɛ Europe bɛ se ka sen tɛgɛ kɔnɔ nin ye Amérique ka laɲini k'u bɛɛ ta tiɲɛ k'u bɛɛ affaibli i y'a faamuya b'a la u kana surunya ale la ale ka to sanfɛ ale ka to sanfɛ Poutine ɲɛ b'o de la mais ninnu t'a kalama Poutine ɲɛ b'o de la ninnu t'a kalama k'a yira aw la k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn na Poutine ɲɔgɔn tɛ yen kɛlɛkɛminɛn na Poutine ɲɔgɔn tɛ yen kɛlɛkɛminɛn na Poutine ɲɔgɔn tɛ yen i y'a faamuya b'a la a filɛ bombe nucléaire filɛ n'a y'a gosi dɔ diya bɛ wuli kɛlɛkɛminɛn bɛ Poutine bolo. Depuis que la Russie a envahi l'Ukraine, le monde a peur d'une chose: les armes nucléaires de la Russie. Mais que se passerait-il exactement si le président russe Vladimir Poutine décidait d'appuyer sur le bouton rouge? Qu'est-ce qui pourrait amener Poutine à faire exploser une arme nucléaire? Quelle chaîne de commandement cet ordre devrait-il suivre? Et que se passerait-il si les pays membres de l'OTAN ripostaient? Voici et si. Et nous nous demandons ce qui se passerait si la Russie lançait une bombe nucléaire. Lorsque les États-Unis ont attaqué les villes japonaises d'Hiroshima et de Nagasaki en 1945, nka cɛ aw ɲɛ b'a la kɛlɛkɛminɛn min nɔ mɛ cɛ ka kɛ cɛ ye dɛ ale ye labɛn bɛɛ lajɛlen de sabati Poutine ye labɛn bɛɛ lajɛlen de sabati a ye diɲɛ taacogo faamuya ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo i tɛ bonya depuis première guerre mondiale bɔra la Russie ka baara kɛ kɛlɛkɛminɛn dilan de u ma foyi ɲɛɲini ka bɔmu jugu dilan kɔ bɔmu jugu minnu b'a bolo nucléaire n'a y'a gosi i y'a faamuya b'a la ka taa Amérique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ France kɔnɔ a bɛɛ bɛ yɛlɛn de i y'a faamuya a bɛɛ bɛ tobi de a funteni a b'a bɛɛ tobi de k'a sɔrɔ a ma se olu ma a funteni b'a bɛɛ tobi de wa a bɛ dugukolo ye sabu a bɛ dugukolo fara de ka taa kɔ ka dugukolo fara ka yɛlɛma ɲɛjugu kan u b'a dɔn min b'a bolo bombe nucléaire i y'a faamuya b'a la o don n y'a fɔ n ka video kɔnɔ ko min b'a bolo a ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo bombe nucléaire bɛ Poutine bolo 7,000 ani kɔ 500 dɔrɔn de bɛ Amérique bolo 550 de bɛ France bolo olu ni Poutine bɛ se ka sanga ɲɔgɔn na nucléaire 7,000 500 de bɛ Amérique bolo 7,000 bɛ Russie bolo 550 de bɛ France bolo nucléaire la ninnu ye sanga ɲɔgɔn ma ye an ka France journal yɛrɛ lamɛn o bɛ na an ka kuma valider kɛlɛkɛminɛn bɛ Poutine bolo a tɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ. Cet engrenage dans lequel on est, justement, à quoi peut-il nous mener, Mathieu Karman, cette dite escalade? Est-ce qu'elle peut nous mener à une guerre plus large, par exemple, une guerre qui nous engagerait avec la Russie? Eh bien justement, vous en parlez, pour beaucoup, il faut éviter à tout prix cette co-belligérance. C'est ce que dit notamment Pierre Lelouch, ancien secrétaire d'État chargé des affaires européennes de Nicolas Sarkozy. Il s'est exprimé dans une tribune diffusée par nos confrères du Monde et il dit: les alliés derrière les États-Unis semblent prêts à prendre le risque de glisser irrémédiablement vers la co-belligérance et une confrontation de plus en plus directe avec les forces russes, ouvrant la voie à d'éventuels dérapages. D'autres vont encore plus loin, comme Arnaud Klarsfeld, qui a lancé une pétition pour dire non à la Troisième Guerre mondiale pour le Donbass. Je vous propose de l'écouter.
à fait aussi possible qu'il y ait une guerre nucléaire. Et ça, les peuples européens ne le veulent pas, et ne le veulent pas pour un conflit qui est quand même mineur, c'est-à-dire mineur dans le sens où territorial, ils se battent pour un territoire. Bon, ils se partagent le territoire, ou que l'Europe fasse des propositions, mais il n'y a pas de raison qu'il y ait une troisième guerre mondiale. Poutine, il a 6000 têtes nucléaires. Voilà, 6000 têtes nucléaires. 6000 têtes nucléaires de Poutine. Vous l'avez fait. Nous avons ba wolon vla nous avons 6000. Allez fana doni boala quoi. Mimbe Poutine boula ka chanoué. A ko européen be wulilen do ka population be wulilen do ko le magote troisième guerre mondiale ka président ka bla. Europe be wulilen haribi mo be bo France kono ya. Haribi mo be bo France kono terrain ta la foi ta la. Mo be na bo kanya mo kama. 6000 nucléaires au début Poutine boulot. Mo no fulanya. Mais Joe Biden be ka Europe nege. Ya fa me pala. Sar combattre France boulot. Sar combat na mate américain boulot. Foi. Ah, sar combat fitini min b'u bolo Joe Biden bɛ k'u nɛgɛ olu ka taa jɛni Ukraine n'olu jɛnna sisan o bɛ tila ka taa dɔwɛrɛ san américain de bolo parce que a t'u bolo se t'u ye tuguni hali nɛgɛ hali ninnu ka nɛgɛ a bɛ bɔ Afiriki de hali u ka nɛgɛ u ka jisuma u ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ Afirikaw de bolo bon sar combat minnu i y'a faamuya b'a la ni o fitini bɛ aw bolo a bɛ ka taa olu bɛɛ di jɛnni ma ah depuis o don tɔ la Poutine bɛ k'a bɛɛ jɛni depuis u ka fɛn ninnu don tɔ la sar combat ninnu don tɔ la a filɛ Poutine bɛ k'a bɛɛ jɛni a filɛ a bɛ k'a bɛɛ jɛni aw bɛ taa min parce que Ukraine contrôle bɛ ici de bolo bi foyi tɛ se ka don surtout Joe Biden taara dabarabadenya min kɛ comment ça s'appelle dugu yɛrɛ tɔgɔ Ukraine contrôle bɛɛ bɛ ici de bolo jamana fila bɛ kɛlɛ la e tɛ irisi ka jamana kɔnɔ irisi bɛ de ka jamana kɔnɔ e bɛ taa bi jamana fila bɛ ɲɔgɔn na Ukraine filɛ depuis kɛlɛ in daminɛna u sen ma jɔ irisi frontière la irisi bɛ Ukraine de kɔnɔ a bɛ k'u ka dugu minɛ bi Ukraine contrôle bɛɛ bɛ irisi de bolo a donda bɛɛ bɛ irisi ka contrôle de kɔnɔ aw ka blindé bɛ se ka don olu fɛ cogo jumɛn l'OTAN bɛ se ka don cogo jumɛn sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na don cogo jumɛn n'i tɛ sɔrɔdasiw bila k'u ka taa Ukraine bi y'u di fagali ma n'i ka minɛnw bila ko u ka taa Ukraine dɛmɛ bi i ka minɛn di jɛnni ma a tɛ passé a blindé minnu fɔra sar combat minnu fɔra ko bɛ taa di Ukrainiens ma depuis u dontɔ la Poutine bɛ ka sanpɛrɛn jugu ka bɛɛ jɛni ka bɛɛ ci nin tɛ ka Europe économie ta tiɲɛ wa minɛn tɛ aw bolo minɛn fitinin min b'a bolo a bɛ ka taa olu bɛɛ di jɛnni ma han ni nin bɛɛ jɛnina fo k'a ka taa dɔ san Amérique bolo parce que a t'aw yɛrɛ bolo a minɛn t'aw bolo a tɛ se ka dilan bon Europe économie Poutine Joe Biden bɛ k'a bɛɛ tiɲɛ ka Europe sega sen tɛgɛ kɔnɔ ka Européen bɛɛ faga i y'a faamuya b'a la o ye Américains ka laɲini de ka Europe ta tiɲɛ i y'a faamuya b'a la o ye Américains ka laɲini de mais saga ninnu t'a kalama sinon u yɛrɛ b'a dɔn o ni Ala cɛ maa filan tɛ Poutine ye bi maa si tɛ se Poutine na ni kun bɛ Poutine kɛlɛ bi o ye diɲɛ wuli de u b'o kalama mais mun de la u bɛ k'u tugu k'u ɲɛsin Poutine ma ka bagabagali kɛ nin bɛɛ ye Amérique ka stratégie de olu bɛ wari sɔrɔ nin cogo de la en tant que fitinɛ bɛ yen ka fitinɛ da don dɔɔni dɔɔni mais u t'u n'u ɲɛsin guerre mondiale ma guerre mondiale yɛrɛ tɛna kɛ mais ka Afrique économie ka bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ joli bɛ ka taa chômage la bi usine joli bɛ ka datugu boulangerie hakɛ min bɛna datugu France kɔnɔ ka da kun jumɛn kan ko courant tɛ labɔli kɛ boulangerie hakɛ min bɛna datugu France a ka ca banasi ye usine min bɛ ka datugu a ka ca banasi ye mɔgɔ min bɛ ka taa chômage la Ala kelen de b'a datugu o bɛɛ n'a ta aw tɛ solution ɲini o tasuma ka faga hɛrɛ ka don aw kun aw balimaw ka lafiya fo aw bɛ Joe Biden cɛkɔrɔba dati bannen intérêt ɲinina mago sala a b'o kɔ ni nin kɛlɛ bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ bilahi n'a ma wuli ko sara la a k'a fɔ a ma ko to ɲamɔgɔ tɛ Poutine tɛna bila bi wa Poutine tɛ fɛ nin kɛlɛ ka ban a kɔlɔlɔ bɛɛ bɛ se aw de ma a tɔɔrɔ bɛɛ bɛ se aw de ma Amérique bɛ k'a ta sɔrɔ aw kun Amérique bɛ ka mais filɛ nin essence filɛ nin
Poutine de tumba di numa nɔgɔya la bi Poutine tɛ k'a ka essence di numa tɛ k'a ka gaz di numa o bɛ ka taa sa Amérique bolo da gɛlɛn b'a la da gɛlɛn b'a la jɔn de bɛ ka wari sɔrɔ Russie bɛ ka wari sɔrɔ Amérique bɛ ka wari sɔrɔ foyi tɛ aw bolo aw ka dugukolo duguma hɛrɛ foyi tɛ Ala ma hɛrɛ foyi de di ninnu ma diɲɛ kɔnɔ donc u ka réfléchir u k'u sen bɔ nin guerre kunta ni nin manamana ko ninnu na u k'u ka avenir dilan k'olu bɛ taa kɛlɛ kɛ setaw ye Joe Biden bɛ ka wari sɔrɔ bi Amérique bɛ ka wari sɔrɔ Europe la bi a ka bon hakili ma Poutine bɛ ka wari sɔrɔ bi a ka bon hakili ma Poutine ka gazi bi la n'a sɔrɔ 200 tun do litiri ye i y'a faamuya bala a y'a kɛ 300 ye Joe Biden ta n'a sɔrɔ 400 tun do i y'a faamuya bala a y'a kɛ 1000 ye nin jamana puissant 2 in nin kɛlɛ bɛ k'u bɛɛ arranger u bɛɛ bɛ ka fɛn sɔrɔ Europe bɛ ka se ka san sɛgɛ kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Russie kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i ka sara tun ye i y'a faamuya bala 1000 euros de Poutine y'a kɛ 3000 euros ye tellement k'u bɛ ka sɔrɔ kɛ nin kɛlɛ in na ka bon hakili ma u ka gazi dɔ de farala sɔngɔ kan pétrole dɔ de farala sɔngɔ kan u ye nafolo sɔrɔ depuis Ala ka Russie da u ma deli ka économie ɲɔgɔn kɛ ɲinan ta i y'a faamuya bala baarakɛla fɛn fɛn bɛ Russie kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ 1000 euros de ta par mois Poutine y'a kɛ 3000 euros ye dɔ farala bɛɛ ka salaire kan parce que nin kɛlɛ in kɔnɔ u bɛ ka wari sɔrɔ a ka bon hakili ma Joe Biden fana bɛ ka wari sɔrɔ i y'a faamuya a bɛ k'a ka essence feere aw ma gɛlɛya la cɛw tɛ miiri aw ka hakili dayɛlɛ aw denw bɛ kule la Mali bɛ k'aw gɛn Burkina bɛ k'aw gɛn taga yɔrɔ t'aw la aw kɛra kɔnɛ sigiyɔrɔ t'aw la aw tɛ hakili sɔrɔ aw ka bɔ Joe Biden kɔ aw k'aw ka jamana avenir dilan aw tɛna se Russie la aw tɛna ku Amérique la foyi nin jamana puissant 2 olu bɛ balo mɔgɔw de la olu bɛ balo mɔgɔw de la a bɛ na kɛ jɔn de la Faransi wallahi hali kunu ne terikɛ dɔ wele k'u ka baarakɛyɔrɔ datugura kunu n terikɛ dɔ wele k'u ka baarakɛyɔrɔ a datugura boulangerie min bɛ ka datugu dugu in kɔnɔ a ka bon hakili ma mɔgɔ joli bɛ na taa chômage la ni bɛɛ taara chômage la jamana bɛ yiriwa cogo jumɛn jamana bɛ bɔ nɔgɔ la cogo jumɛn mais baga ninnu tɛ nin yɔrɔ ye o bɛ Joe Biden ko komi wulu n'a ko ni Joe Biden ko oui o fana b'a fɔ oui n'a ko k'an ka taa yan fɛ o bɛ tugu a kɔ or k'ale bɛ k'a ka intérêt de viser essence b'ale bolo ye gaz b'ale bolo ye foyi tɛ aw bolo aw ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ mais ni Ala ye mɔgɔ nin bɛɛ ye hakɛ de ye Europe foyi tɛ ka wuli u nɔfɛ ni hakɛ tɛ wa ni nin kɛlɛ bɛ ban yɔrɔ la bilahi ninnu bɛɛ bɛ taa tunga la hakɛ dɔrɔn de bɛ ka wuli Europe nɔfɛ o ye Africains faga ka bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ a tuuru sera u yɛrɛ de ma sisan tuuru sera u yɛrɛ de ma tuuru sera Europe de ma foyi économie zoro baara bɛɛ bɛ ka tiɲɛ sɛgɛn bɛ jamana in kɔnɔ a ka bon hakili ma nɔnɔ tɛ se ka san i y'a faamuya bala tulu tɛ se ka san foyi foyi gɛlɛya bɛ ninnu kan bi a ka bon hakili ma n'aw tun y'a dabɔ ni manamana ko in na k'aw ka baara kɛ hali bi le 31 janvier mɔgɔ hakɛ min bɛna bɔ Paris kɔnɔ yan bi Ala kelen de b'a da dɔn saga ni waati bɛɛ mɔgɔ bɛ kɛnɛ ma gɛlɛya bolo aw tɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini aw ka bɔ nin fɛn ninnu kɔnɔ mais c'est décevant aw tɛna se Poutine na aw tɛ se ka ko foyi aw tɛ se ka foyi de bɔ Poutine ka ko la wa kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ ka taa di Ukraine ma i y'a faamuya bala a b'a to sanfɛ dɔrɔn ka tasuma kan bɛ jigin a bɛɛ kan k'a bɛɛ jeni Russie ka ambassadeur min bɛ yan walima o ka cɛ min bɛ yan a y'a bɛɛ f'u ye o ko ça veut dire k'u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn fo quoi foyi tɛ se Russie la bi Amérique wo Faransi wo Europe wo k'u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn fu foyi tɛ se ka Ukraine bɔ Russie bolo bi ko parce que Ukraine y'olu ka dugukolo de l'OTAN tɛ taa segin yen tɛ taa kɛ mɔgɔ ka base ye a tɛ passé ko hali k'a dabila wa n'u ko k'u bɛ ko in pousser ka taa yɔrɔ dɔ la ko Poutine ye cɛ min ka cɛ bidon wurusi a b'a digi dɔrɔn y'a bannen bidon wurusi n'a y'a digi kunkolo 10 ni kɔ de bɛ i y'a faamuya wala Satan 12 kunkolo 10 ni kɔ de b'a la n'a y'a bila kan ça veut dire n'u y'a digi a bolitɔla kunkolo ninnu bɛ yɛrɛkɛ de jamana i y'a faamuya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ lamini n'ale cira dɔrɔn o y'a bannen ye n'i y'a fiɲɛ sama i bɛ bo seri n'i y'a fiɲɛ sama n ka cɛ i b'i ku sama o tɛ passé o
o hakɛ min b'a bolo ba 70 kɔ de b'a bolo ba 70 kɔ o de Poutine bolo mɔgɔ bɛ se k'o kɛlɛ wa ni ne ye faransɛw ye Macron ni nin fɛn ninnu a b'o k'aw yɛrɛ sɛgɛn fu k'aw yɛrɛ tɔɲɔ fu k'aw yɛrɛ ta tiɲɛ fu aw tɛ se ka foyi bɔ Poutine ka ko la cɛw tɛ to aw ka fantanya n'aw ka économie ɲɛɲini ninnu n'aw ka sɛnbɔ ninnu na kɛlɛ in daminɛnen ni bi cɛ ni tɔɔrɔ t'aw ma foyi sɔrɔ Burkina bɛ k'aw gɛn Mali bɛ k'aw gɛn aw ni mɔgɔ si man di aw bɛ Amérique min fana kɔ o bɛ k'a ka intérêt de sɔrɔ aw kan o bɛ fɛ aw ta ka tiɲɛ de mais o ɲɛ tɛ nin bɛɛ la ni Ala ye mɔgɔ halaki i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni Ala banna mɔgɔ la i tɛ yeli kɛ i tɛ mɛnni kɛ ninnu ta kɛra o de hakɛ de bɛ ka wuli u nɔfɛ tellement k'o ye mɔgɔ tɔɲɔ mais o tɛ yeli kɛ o tɛ mɛnni kɛ u bɛ t'u kun fara kogo k'u sanga waati bɛɛ i b'u minɛ k'u ɲɛsin bɔda ma u bɛ t'u kun fara kogo ko i b'u minɛ k'u sigi fauteuil kɔnɔ u bɛ wuli ka t'u kun ci kogo la ta tiɲɛ ni halaki don sinon u ka intérêt kisɛ kelen tɛ nin na o tɛ pas sɔrɔ nin kɛlɛ la foyi juguya kɔ filɛ halaki ni ta tiɲɛ bon an bɛ aw bila yan video janyana ka bɛɛ lajɛlen fo page tɛ an bolo an y'a fɔ aw ye page ninnu ka ca u bɛ ka visibilité de dɔgɔya dɔrɔn mais ni Ala sɔnna an bɛna page kuraw dayɛlɛ komi an ye téléphone kuraw san ni Ala sɔnna an ka page min bɛ an bɛna o récupérer voilà sinon n ka cɛ voilà an ye téléphone kuraw san nin ye téléphone ɲɛnama ye ni Ala sɔnna an bɛna an ka page kuraw ye i y'a faamuya b'a la k'olu récupérer quoi voilà ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw fo an bɛ Sogɛli Kokala Mayiga fo kunu discours a ɲɛna Union européenne yan'u k'a kɛ nafigidenya ye u ka tubabuw ladege Europe ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na Union africaine fana ka ɲɔgɔn minɛ ten k'an ka jamanaw dilan ka baara ɲini ka di an denw ma mais Union africaine zéro hali fufalaki ka fisa n'a ye olu de taara se Sogɛli ma kunu a ye tasa da f'u ye Afrique Mali foyi tɛ se ka bali bi ka jɔ foyi tɛ se ka Mali bali bi ka taa ka jamana dɔ territoire la ka gɔn tigɛ fɔ cɛ hali cɛ ma se ka kuma Ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya merci beaucoup k'aw bɛɛ lajɛlen fo Sidi Bagayogo k'aw fo Alliance Musa k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup la